Hamadunba, né commission membre de commission nationale d'organisation assise refondation né au membre de a kuncherabi recommandation fora beyi yere akono o de kuma gelen an yo de fo an ga ni siga fo kon nana an ko mogo kal lañini o de bina seben aw yaye mogo ma soro sal kono mun ko mun fora o ma seben o ye fembaye ambe fenfe ya participer ambu befo a assisi kera kata commune kunda fo oye sigdawe fo cercle kunda kana fo région na any national ke any compilation ke ku be fara nyoka mo ye munu fo anyo de seven anyo de lasebi jamana kuntigi aw yaga folikame a jara bede. Je pense que ni réussite kera mogo ma soro mogo kelen sal kono munko kaye ni fo ama yere ya kono amasoro o de fembaye ambulobi ameseka fo 600 assisi a réussira 200% parce que adamnena agum fora ka kunde sika ke yoro dawla akeru yoro nununa o fana ya bayira ka foko be jamana dew ukumbe gani assisi kono uya kono wa kera yoro la yoro munu ang masigine yoro munu anga cartographie kon nana olu kuntala yere akeru yoro la wa chaman kungo kutena kunana politique kunda association société civile kunda parti politique pays yere akono. Je pense que président est mumfo o fana c'est important akoko munu kungo kutu yere ni assisi kon nana uku yere akono parce que malideu ndi afo malideu ye mumfo o de bena la wale. Je pense que Msika Foko assisi alhamdulillah akera anyena et kelemayala wayamayala foi maya konnan oye ne togo Moussa Keita o be wole ko yaw ne coordinateur des syndicats et associations des cheminots du Mali ne o nyamoy mais assise kera ina parce que jamana ka nganko kumado Mali dembe wole la kana kuma na niveau national. On a cheminot Djorofa en tant que responsable des groupements et syndicats des cheminots du Mali. Vraiment, nous avons ça est une opportunité pour que Jamana Konodéon, comme we a fait un béquini Konotafo, les bénéfices Konotafo, on va à tenter. Nous avons retenu que la barre nous jamana la tanya fait ok wale ou chaman de fora fait folie ntaro be comme fora ko transition tena beke nimbe bla jamana ka tabulu la bada la fanga mana fo nyongo oluba fanga ko la time mais ko kele mi yere yene nafa ka dianyo ko sebe o chemin de faire problème parce que da seraka ko ka secteur ferroviaire ka réhabilité da serama ko ka capacité du chemin de fer ka augmenter parce que tout en la ni belebele ba jamana nyamo fait président de la république et l'aéro tawni ministre de l'aéro tawni ka fo bena chemin de fer la priorité ba kono ka na flo ba bo ka dola pour que ka Mali ka désenclaver à moindre coût là et transporter ka fantanta songo normana ka donuta songo normana Mali ni Sénégal ani Mali ni negesira kura munu joli bolodali vraiment assisini jama bora togomi bengania e kele togomi ni ala o time Mali be bo abe bolo togomi gambi comment nga la yeni ode ko dama ci goro kafne fane paranti fama ne ka yakulu e onye mobili paranti udi on be transport de ke bon on be transport ke ni lajɛ a diyara ne ye kojugu ne yɛrɛ kun ye lajɛ in laɲini depuis 2016 ne delila k'a fɔ télé la n ko ka se ka jama rencontrer chaque 3 mois k'a dɔn mun kɛra jamana kɔnɔ n'a ɲɛna ou bien mun kɛra n'a ma ɲa gɛlɛya jumɛn bɛ yen n k'u k'a kɛ chaque 3 mois u ka se ka nin ɲɔgɔnna jama sigi ka jama ɲininka o hakilina la donc o hakilina min bɛ ne fɛ ne kɔni b'a ɲini Maliens fait an bɛ bolo min an ka taw ma transition a bɛ kɛ fo 6 ans fo jamana ka k'a sago ye jagoya don an bɛ campagne kɛ élection bɛ kɛ
mais n'i y'a mɛn élection o y'a sɔrɔ jamana ɲɛma jɔlen don n'i y'a mɛn élection o y'a sɔrɔ jamana basigilen don e ko ko ka élection kɛ jamanadenw bɛɛ yɛrɛkɛlen don hali t'a dun u taara yɔrɔ min na dɔw taara u kun fɛ hali olu ta yɔrɔ ma dɔn élection bɛ kɛ cogo di ni jamana basigira élection bɛ kɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen Assimi Goïta vraiment ne b'a fɛ n b'a fɛ n t'a yelen dɔn n ma deli k'a ye ɲɛ la mais n b'a fɛ ka d'a kan depuis don min na a sigira a ye kuma minnu fɔ a n'a bɛ ka baara minnu kɛ vraiment o ye ne da la ne kɔni b'a ɲini maliyɛnw fɛ an ka jɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka bɔ CEDEAO kɔ an ka bɔ Faransi kɔ an ka tugu an yɛrɛ kɔ yɛrɛma hɔrɔnya si tɛ maliyɛnya bɔ ne y'o de fɔ farafin jamanaw la Mali ye cɛfarin jamana de ye et puis Mali ye barikatigi jamana de ye danbe jamana don an kana an danbe feere jamana wɛrɛ mɔgɔw ma an ka jamana in an k'an bolo don a kɔrɔ jamana in ka taa ɲɛ dun ka fa ka sabati ka kalanw sabati ka kɛnɛya sabati k'an ka sirako sira tɛ Mali kɔnɔ an ye transporteurs de an tɛ ɲinɛ an ka sirako kɔ sira tɛ yen pont tɛ yen n'i bɔra k'i bɛ taa jamana kɔnɔ i bɛ se ka mobili min binnen a bɛ se ka mobili 20 mobili 30 bɔ k'a sababu kɛ sirako ye transport a tara ba la a ma ta ba la puisque vraiment Assimi y'a sɔrɔ a ko dɔw daminɛnen don mais u ma ɲɛ sɔrɔ nka an b'a ɲini a fɛ a ka transport don ba la an ka sirako ani transport taabolo yaw bon minnu bɛ transport la u k'u contrôler mɔgɔ ɲɛnamaw ka k'a la mɔgɔlankolon minnu b'a la ka dan sigi olu la sabula ka d'a kan n'i y'a jateminɛ mobili baarakɛlaw tɔgɔ tiɲɛnen don ka sabu kɛ mun ye sisan mɔgɔlankolon cayara n'o tɛ hali bi mɔgɔ sɛbɛw bɛ yen ka sabu kɛ mun ye fɛn jugu bɛ fɛn jugu minnu ta ka mobili baara kɛ n b'a ɲini u fɛ u ka dan sigi o la n'o tɛmɛna ka bɔ yen n bɛ n profiter Mali kɔnɔ gerebuko u ka dan sigi gerebuko la ani filaniya la dɔw yɛrɛ bɛ walidenw minɛ k'u fara ɲɔgɔn kan k'u kɛ filani ye ka wari ɲini a la accident bɛ dɔw sɔrɔ dɔw bɛ tunun donc u ka dan sigi a la ni gerebudenko n'i sera circulation na hali se ka boli i fɛrɛ ma gerebu ni filaniw fɛ ne yɛrɛ ye filani de ye filaniya la diyagoya tɛ dɛ i bɛ baara de kɛ maliyɛn dɔw bannen bɛ baara ma k'u balo siri filaniyala la u ka dan sigi a la n'o tɛmɛna ka bɔ yen baara ɲini minnu bɛna ka bɔ village la u bɛna k'u bɛna baara kɛ u b'u ba baara ma k'u ta kɛ kolankolon kɛ ni mɔgɔlankolonya ye n'i sera an ka autogare ninnu na an ka mobili place ani an ka carrefour la falen bɛ dɔrɔgutalaw ni juin samanaw na u ka dan sigi o la vraiment n'u y'o kɛ o kɔni bɛ diya u ye ka balo da nɔgɔya dun ka fa ka sabati kɛnɛya ka sabati kalan ka taa ɲɛ o ye ne ka laɲini. Amadou Alpha Sissoko ne ye consultant ye n ye fɛn association dɔ fana secrétaire général le CREM donc ne tun bɛ assise la k'a daminɛ duguma fo sanfɛ assise kɔni kɛra kunnawolo ye assise kɛra kunnawolo ye parce que baara kɛra cogo min na a bɛ somɔgɔ sama bɔ maliyɛnw bɔra fan bɛɛ fɛ k'a daminɛ duguma fo sanfɛ k'u haminaw fɔ u haminaw fana a traduction politique kɛra bi parce que a bɛɛ kɛra recommandation ye min bolo bɛ se ka si minnu na maintenant jamana kunna bɛ bɔ ni an bɛɛ ka wulili la an ka cɛsirili de sisan a fɔra comité de suivi bɛ bila sen kan jamana niveau la ka résolution lajɛ mais commune kelen-kelenna bɛɛ k'i ka comité de suivi bila sen kan région kelen-kelenna bɛɛ k'i ka comité de suivi bila sen kan an yɛrɛ kelen-kelenna bɛɛ maliyɛn an ka kɛ seere ka résolution ninnu suivi o de bɛ se ka jamana ta ɲɛ an kana to ko faamaw dɔrɔn ou bien jamana ɲɛmɔgɔw dɔrɔn. Ne tɔgɔ ye Hamadoun Gindo. Je suis délégué du Parti de l'Indépendance, de la Démocratie et de la Solidarité PIDS. Bon, assise kun cɛra bi an y'a daminɛ bi hakili naani a kun cɛra bi bon yanni n ka don assise kɔnɔna na an ka parti politique la an kun ye journée de réflexion kɛ c'est-à-dire que an ye thème proposé o thème caman bɔra assise kɔnɔna na donc o proposition caman an ye mun kɛ o proposition donc an nana ka o de revendiquer tuguni assise kɔnɔna na. Ne tɔgɔ Alimawulu Dongoyiba Dana Ambasagu secrétaire administratif de NI. Bon, an bɛ se ka minnu fɔ bon assise depuis 4 jours n'i y'a tilenna n'a ye de a kun cɛra bi alhamdulillah a kun cɛra hɛrɛ la an bɛ Ala fo an ye fɛn caman fana faamuya assise ko in na mais surtout laɲini caman maliyɛnw ye laɲini caman kɛ ni laɲini ninnu ni faamaw bɔra o sira fɛ kɔni inchallah hɛrɛ bɛ na et puis développement n'Ala sɔnna o fana bɛ na. An y'a fɔ ko Dana Ambasagu mɔgɔw ka intégrer de parce que Dana Ambasagu ye fɛn min ye an danbe de don
farafin danbo de don armée kɔni nana kɔsa in na de depuis empire du Mali ou bien empire du Ghana dozo de tun bɛ yen donc farafin a kana ɲina vraiment a danbe kɔ donc depuis que Dana Ambassagou créera an y'a jɔyɔrɔ ye gouvernement fana y'a jɔyɔrɔ ye parce que Dana Ambassagou bɛ yɔrɔ o yɔrɔ Mali drapeau bɛ yen Dana Ambassagou tɛ yɔrɔ o yɔrɔ armée tɛ yen yɔrɔ caman armée tɛ yen Mali drapeau tɛ yen Mali sariya kuma kɔni tɛ yen ɲɛmɔgɔ ye kunkolo de kunkolo ni farikolo tɔ ma fɛngɛ ma ɲɛ kunkolo tɛ se ka ɲɛ maliyɛn fana ka changer mais effectivement minnu bɛ ka jamana mara olu fana ka conscience ta ko vraiment jamanadenw ka attente ka bon. n tɔgɔ ye Saka n jamu ye Sangare Buguni commune urbaine kɔnɔ sifintɔ min bɛ yen ɲɛma ka dangan fɔlɔ ye nisɔndiyalenba don parce que n'i y'a ye k'a fɔ an bɔra fɔ Buguni région kɔrɔ la ka Buguni c'est par rapport à cette assise et Dieu merci depuis an nana après l'ouverture de son excellence M. Assimi Goïta lors de la phase donc an donna thématique kɔnɔna na pour que ka se ka thématique ninnu k'an da don o la k'o fɛsɛfɛsɛ alhamdulilayi Buguni région y'an ci ni hakilina fɛn fɛn n'o kɛra proposition ye ni o kɛra doléance ye alhamdulilayi a bɛɛ taara en compte donc an nisɔndiyalenba b'o de la bi an bɛ min ɲini transition fɛ gɛlɛya o gɛlɛya bɛ Mali kan dɔwɛrɛ tɛ hakɛ ko gɛlɛya an bɛ degun fɛn fɛn kɔnɔ hakɛ ko gɛlɛya u k'a lajɛ nin recommandation mun kelen fila n'a proposition u k'a lajɛ a ka lawaleya n'a lawaleyara an bɛ ka fɛn min ɲini Maliko la ni Ala ma basi kɛ an b'a sɔrɔ. n bɛ bɛɛ lajɛlen fo ne tɔgɔ Umar Karamɔgɔ Jara yɛrɛwolotɔn Kara n bɛ yan nɔ EMK tɔgɔ la barisabula an faralen don ɲɔgɔn kan ka kɛ groupement kelen an nana assise la minnu kun hakili la ko assise tɛ se ka kɛ a kɛra a ɲɛna n'Ala sɔnna ma wa Mali bɛ taa ɲɛ minnu kun ko ko sɔrɔsiw tɛ se ka nin kɛ u y'a kɛ wa an bɛ tugu kɔ u ye fɛn fɛn min fɔ ni an ye Mali bila ɲɛfɛ an bɛ se mais n'i ye Mali bila kɔfɛ dɔrɔn k'i yɛrɛ bila ɲɛfɛ dɔrɔn Mali de bɛ a bɛ kɛ komi fɛn wɛrɛ quoi bon an bɛ don min na komi bi ni Assimi y'i ban tubabuw ka fɔta ma ni an nana assise la walasa Mali ka bila ɲɛfɛ anw bɛ tugu o de kɔ. Du Razak Jara ko que Dieu merci assise kun cɛ cogo ɲɛna kosɛbɛ franchement an tun bɛ ka nin de makɔnɔ ka da kan maliyɛndenw kun sigilen tɛ n'a ye refondation vraiment a tɛ se ka kɛ ka tɛmɛ nin kan fɛn o fɛn fɔra maliyɛnw ye fɛn o fɛn laɲini moi je pense que a bɛɛ lajɛlen sɛbɛra a kɔnɔ a tɔ ye a kɛwaleli le a labaarali le sisan maliyɛnw k'a faamu u k'a dɔn k'a fɔ ko gere kura bɔ o tɛ taa wɔyɔ kɔ n'a baarali daminɛna o fana k'a faamu k'a fɔ ko Mali kura de don Mali kura dun n'i ko k'a kɛ a ɲɛ 40 ma yɛrɛ bɛ an bɛ yɛlɛ dɔ jeli kan o diyagoya ye. Ne tɔgɔ Ousmane Sako ne ye 16e États-Unis bureau fédéral ne y'o secrétaire général ye n ye bureau national fana secrétaire à l'organisation ye. ayiwa a ye tile naani kɛ kuma la kuma kɔni daminɛna a mɛnna i bɛ se ka mun de f'a ye sentiment jumɛn de b'aw la nin baaraw kuncɛlen kan. an y'o de fɔ kabini bi tɛ ni Mali ye weleli kɛ anw diaspora an bɛ wuli k'an jɔ ne yɛrɛ bɔra États-Unis ka na nin de kama spécialement vraiment c'est-à-dire anw sigilen tun bɛ ka nin de kama alhamdulilayi rabbil alamin a daminɛna hɛrɛ la a banna hɛrɛ la an y'a ye résolution minnu adoptera vraiment an bɛ se k'a fɔ diaspora ka anw ye nin kuma in fɔ a mɛnna surtout 16e ye nin kuma in fɔ a mɛnna 16e ye nin baara in kɛ a mɛnna an bɛ se k'a fɔ résolution kɔnɔna la fɛn caman bɛ yen a fɔra anw ye fɛn caman demandé an bɛ se k'a fɔ an y'a bɛɛ sɔrɔ an bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi ni fɛn di n'i nana i bɛ ka fɛn mun ɲini n'i y'a sɔrɔ o ye alhamdulilayi ye an bɛ Ala fo k'Ala barikada vraiment résolution caman nana a n'an ko k'an bɛna a bɛɛ fɔ sisan an bɛ si yan nɔ. aw ka laɲiniw taara ba la. an ka laɲini bɛɛ taara baara n y'o de f'i ɲɛna an ka laɲini bɛɛ taara baara anw bɛ ka fɛn mun ɲini n'o ye député ko ye alhamdulilayi rabbil alamin an bɛ ni Ala ni kira sɔnna a ma banque d'investissement an bɛn'o sɔrɔ fɛn caman n y'o de fɔ n ko fɛn caman bɛ yen an y'o ɲɛ an b'a kɛlɛ la a bɛ san 6 bɔ sisan i m'a faamuya alhamdulilayi ni assise in nana ni assise in y'a to n'an sera k'o sɔrɔ n'an y'a hakilina fɔ an y'a kɛ a ma wuli a ma d'an ma koyi a ma d'an ma ko an y'a kɛlɛ de kɛ an y'a baara de kɛ bon n tɛ se k'a fɔ k'an y'a bɔsi mais an y'a parce que bɔsili kɛlɛ kɛra an ɲɛna dɛ a ko o kɛlɛ in n y'o de fɔ n ko kɛlɛ ni kɛlɛ ma kɛ ni ko ma kɛ ko tɛ dɔn i m'a faamuya ni ko ma kɛ ko tɛ dɔn parce que mɔgɔw bɛ na ka n'u jɔ
parce que on y'o de fɔ nous anw ka association c'est une association jeune i m'an faamuya mais anw bɛ ka baara de kɛ i tɛ n'i jɔ ne ma k'a fɔ ko utilité publique ni fɛn utilité publique de bɛ diaspora ka fɛn ɲɛnabɔ hein? Nous on a travaillé sur le terrain et tout an ye acquis o acquis sɔrɔ an y'a baara de y'a to na anw y'o sɔrɔ wa anw bɛ continuer o baara fɛ an b'o de fɔ an ka devise y'o de ye an ka devise ye mun ye servir la diaspora et non se servir o de y'a to an bɛ se k'a fɔ an nisɔndiyalen n'an ka président ba an bɛ fɛn fɛn la nin ye non an bɛ fɛn fɛn la nin ye n'i y'a ye an b'a kɛlɛ kɛ ne y'o de fɔ ne kɔni y'o de fɔ ma mɔgɔ wɛrɛ fɔ dɛ. Sisan nɔ an ye min jateminɛ mɔgɔw ko a bɛ na kɛ k'a tɛ lawaleya mais président ka kuma laban kɛra min ye ko maa minnu nana maa minnu ma na ni u k'a dɔn k'a fɔ nin min bɛ ka kɛ k'a bɛ lawaleya. Ni ala ni kira sɔnna a ma an y'o de fɔ ni président ye nin fɔ n'a ni nin bɔra jamana kuntigi da k'a fɔ ni nin ko in k'a bɛ lawa an fana b'an sigi k'a lajɛ n b'a dɔn sɔrɔsi don a ye ko dama dama kɛ n'a ye n'o yirala n na k'a fɔ maa min n'a ye fɛn mun fɔ a b'a bɔ a sira fɛ. Nous on espère que c'est-à-dire que an b'a dɔn k'a fɔ ni ala sɔnna a ma nin ko in parce que a bɛ daminɛ mɔgɔ caman kun dalen t'a la anw ye nin fɔ a mɛnna i m'a faamuya mais alhamdulilayi ala barika nin baara in kɛra ka ban bonya ni karama i b'a dɔn ko kɛra togo togo maaw bɛ gosi ɲɔgɔn na maaw bɛ fɛn dɔ mais maliko de don on a placé le Mali avant tout devant tout et on va supporter le Mali et on va